I n'a fɔ Mali fan bɛɛ lajɛlen koro yan nɔ kalan wuli baaraw kɔni ninnu donna ni jɔnjɔn yɛlɛli de ye. Kɛnɛ in kɔnɔna na jamana lasigiden fo ka taa se kalan ɲɛmɔgɔw ale ni lakana tigilamaw olu kɔni kun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Jɔnjɔn yɛlɛli kɔfɛ i ka dɔn k'a fɔ u ye munumunu salon kɛ kalansow caman kɔnɔna na o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ baba commandant Koro a b'a hakilinaw d'an ma. Le message que j'ai à l'endroit de N b'a ɲini kalandenw kalanfaw ani karamɔgɔw fɛ an ka munumunu salon senfɛ an y'a jateminɛ k'a fɔ kalan wulila kalansow bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nɔgɔya kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen ka se k'i cɛsiri walasa san laban na an bɛɛ lajɛlen ka se ka sewa ale ni nisɔndiya sɔrɔ. soit entretenu. La i b'a ye kabini sɔgɔmada in na bɔlɔnw fɛ kalanden fara kalanden somaw kan bɛɛ lajɛlen kɔni bi girinkajɔ la walasa u bɛ se ka kalanso lasɛgɛrɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen kɔni bi ka kɛ kamasɔrɔ a bɛ waati jan bɔ lakanabaliya kɛra sababu ye ka kalansow caman datugu Mali camancɛ yanfan na ka faraw kan an bɛ waati min na bi maa caman de kɔni bɔra Burkina Faso n'o ye maa kuma dogolenw ye ka n'u sigi Koro ka sabu kɛ o lakanabaliya kelen ye. U lahala bi cogo di nin waati in na Adama Ouedraogo sɔgɔmada in na an y'ale sɔrɔ saka dama na a bɛ ka girinkajɔ kɛ cogo min a bɛ se ka denw tɔgɔ sɛbɛn. Ne ye maa kuma dogolen ka bɔ Burkina Faso ka boli kɛlɛ ɲɛ ka na Koro yan nɔ ni n ka denbaya kalan kɔni wulila n wulila ka se kalanso in na yan nɔ walasa n bɛ se ka n denw tɔgɔ sɛbɛn cogo min na u maa duuru don kalanminɛn fan fɛ a ma nɔgɔn kosɛbɛ n b'a ɲini ni dɛmɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na walasa u ka se ka kalan kɛ o de ka di n ye. Walasa jamana ɲɛmɔgɔw ni baɲumankɛtɔnw olu fana kɛn bɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan mun bɛ se ka kɛ sababu ye kalanden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kalan kɛ nɔgɔya kɔnɔna na cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali camancɛ yanfan na Bajangara mara la Numori Kone ale ye DCAP ye Koro ale b'i da don o détail la k'a ɲɛfɔ an ye. Donc gouvernement ye baara kɛ ni ONG ye pour que denmisɛnnin minnu bɔra place la ka na Koro minnu yɛrɛ bɔra jamana wɛrɛ kan an kɛrɛfɛ jamanaw ka na Koro u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na pour que ni école taara vraiment u ka école ta ni nisɔndiya ye quoi. Donc o hukumu kɔnɔna la partenaire caman bɛ yen par exemple UNICEF ye minɛn caman bila ka na kit scolaire caman bila ka na ko k'a di denmisɛnninw ma. Donc n'an bɛ o kitiw tila an kɔni minnu bɔra kɔfɛ ani minnu bɔra Burkina ka na cogo cogo an bɛ dɔ olu ka dɛmɛ bɛ giriya ka tɛmɛ minnu sigilen bɛ yan quoi parce que olu ka problème ka nɔgɔ minnu sigilen bɛ olu ka problème ka nɔgɔ. Mais non, c'est les jeunes de maintenant ani wɔni ye sini ɲɛsigi parce que même si on veut se donner à fond hali n'an bɛ fɛ k'an yɛrɛ di kalan ma à fond là si on n'a pas les conditions a kɔni ma nɔgɔ. Donc gouvernement yɛrɛ de kan ka lajɛ k'an bila condition ɲɛnamaw la. Kalan kɔnɔnaw na den fara denmansaw kan olu kɔni bi girinkajɔ la walasa u bɛ se ka kalansow sɛgɛrɛ cogo min na. Kalansow kɔnɔna na fana i b'a ye k'a fɔ denmisɛnnin caman nisɔndiyalen don baw u taara kalanso wɛrɛw la ka sabu kɛ u sera ka kalan kɛ salon ka ɲɛ. Ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i b'a jateminɛ fana k'a fɔ ko maa caman ka laɲini de basigi ka se ka na ko kura ye Mali camancɛ yanfan na a ka ja Mali fan bɛɛ lajɛlen na walasa kalanden ka hakɛ n'o ye kalan ye u ka se ka d'u ma Mali fan bɛɛ lajɛlen na. Tijani Ouedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.